Ladies and gentlemen, I am proud to Tonden cɛw ni announce musow that ani sɔnjalen bɛ aw ladɔnya k'a has fɔ the ko an ka tɔnsigi overwhelming mɔgɔ support fanba of bɛɛ this lajɛlen ye convention danatigɛli to kɛ be ka the senateur next J.D. Vice Vance President sugandi of k'a the kɛ United l'Amérique States. jamanakuntigi Ayes dankan have it, nataw and ye. the motion is adopted. Without Nin objection. kumakan ninnu bɛna dansigi kɛ kalo kelen ɲɔgɔnna ŋunuŋunuw na républicainw ka cɛbɔ jamanakuntigi ɲini na Donald Trump ye Ohio wasaden J.D. Vance ne a si bɛ san 39 sugandi k'a kɛ jamanatigi dankan ye. Républicainw ka politiki tɔnsigiba convention nationale min kɛnɛsigi bɛ sen na nin waati na Milwaukee tile fɔlɔw yɛrɛ kɔnɔ. A ka bɔlɔlɔ sira turufu sosialiw kan Trump ye laseliw kɛ ko mɔgɔ si tɛ se ka jamanakuntigiya dankan in jɔyɔrɔ fa ka tɛmɛ Vance kan. Ani Roosevelt mara l'Amérique cɛla la ka fara Trump ka kumakanw a bɛ minnu kɛ ka farajɛw lamɔgɔw seba tɛ minnu ye lawuli u jɔ u sen kan hakilinaw kan. Of the options that former President Trump had available to him. Trump ka jamanakuntigi dankan sugandili kan ka kɛ mɔgɔ minnu cɛla wasaden Vance de ka hakilinaw ni Trump yɛrɛ ta bɛ taa fankelen fɛ. President Trump's MAGA. Jamanakuntigi dankan nin ka tariku bɔla Joel Goldstein ye a lase k'a fɔ ko sugandili in tɛ kɛ kuma bɛɛ ko sabila waati caman na jamanakuntigi dankanya sugandiliw bɛ kɛ ne faso jama fanba ka hakilina tɔmɔlenw ye yaasa ka maaw hakilinaw keleku ka kɛ tɔndenw ye ka fara minnu bɛ tɔndenya la ka kɔrɔ kan. So I think that what President Trump is hoping is that ne hakili la président Trump jigi bɛ a kan k'a fɔ k'a bɛna yɛlɛma don mɔgɔ caman ka vote kɛ hakilinaw la sira wɛrɛ fosi dun tɛ yen ka minnu tun bɛ se ka o votekɛla ninnu bɔ u ka siraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu ye sénateur Vance ɲɔgɔn ye ne a n'u ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ fɛn fasɔn kelenw kan. Vance ko ladɔnna san 2016 waati la a ka gafe nɔfɛ Hillbilly Elegy min kɔnɔ a ye a ka lamɔ ni a ka kalanw ka fara dankarili minnu kɛra a bangedugu Middleton Ohio mara la k'a sɔrɔ cakɛdabaw kan duguden fanbaw dayirimɛ tun dulonnen don minnu na walawala a facɛ a n'a bamuso ka furu sara ka dɔgɔmanin to a ka lamɔ fanba bɛɛ kɛra a mamuso n'a a mɔkɛ de bolo a bamuso tun bɛ kiribikiribimafɛnw taliw lajarabiliw bolo wagati minnu na a ka camancɛ kalanw kɔfɛ a donna jikan sɔrɔdasiw ka sɔrɔdasiya la. Vance ye a ka hakɛ sariya diplôme baw sɔrɔ Ohio sanfɛ kalansoba kɔnɔ. A ye baara kɛ Silicon Valley cakɛda kɔnɔna la San Francisco min ɲɛmɔgɔ Peter Thiel ye $10 miliyɔn 10 dɛmɛ laseli kɛ a ka politiki kulu ma ka Vance kɔkɔrɔma don a ka wasadenya kalataw la. Vance lakodɔnnen don ni Trump kɛrɛfɛ baarakɛla gɛlɛn ye. Vance ye a sɛbɛn jamanakuntigi kɔrɔ kan k'a fɔ ko mɔgɔ de don min tɛ bɔ a ka taabolow kan cogoya si la. A ye a wele o sababuya la ko l'Amérique Hitler de don. A kɛra Trump ka lafasalikɛla belebele ye nka a bolo ma jɛ jamanakuntigiya dankan baaraw la kosɛbɛ. I think that the ne hakili la ɲininkali bɛna bila jamanakuntigiya nɔrɔbilaliw kan ka da a siw ani dankarili minnu fɛnɛ kɛra ka ɲɛsin Trump ma tile 2 tɛmɛnen ninnu na olu kan o de bɛ se ka hakilina filanfilan bila kalatala dɔw la ani fɛnɛ k'a fɔ ko sénateur Vance bɛna se jamanakuntigiya kɔrɔ kabini a tile fɔlɔw la wa k'a sɔrɔ a ma kɔgɔ kosɛbɛ furuba fanga baara kɔnɔna la. in some voters' minds regarding Senator Vance's danfaraba tigɛlen bɛ politiki kɛnɛ minnu kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi k'a sɔrɔ Trump bɛ wilibila la fara ɲɔgɔnkanw kan jamana kɔnɔna la sigannaba bɛ yen nɔ min b'a jira k'a fɔ ko a ka mɔgɔ sugandilen ka kɛ jamanakuntigi dankan ye bɛna se fara ɲɔgɔnna nin lawaleyaliw kɔrɔ wa lɛɛri damadɔ dɔrɔn Trump ka dankariliw kɔfɛ Vance ye Biden ka yɛrɛkofɔ baaraw lagosi ne ka tila ka o baara ninnu kɛ Trump ka dankarili sababu ye. Nin tun ye Tina Trim VOA ka laselikɛla ka bɔ New York ka sɛgɛsɛgɛliw ye min mana bɔra aw ye bamanankan na Kajatu Tarawele fɛ.